Foli an b'a di kanubaw ani lamɛnbaw bɛɛ lajɛlenma Ala ma hinɛna Baba Modibo Keyita ko a ka yafa an ma ani a ka politique tɔn Union Soudanaise RDA o mɔgɔw olu jɛra ka lajɛ dɔ kɛ Bamako yan ni o ye réunion du groupe politique o réunion min kɛra Bamako yan o kɛra ka bɛn ni san 1964 o binawulen kalo ni o ye san kalo fɔlɔ o tile 24 nan don min ye lajɛ in ye politique ko lajɛ a nana ka na kɛ yan o la a bɛna mɔgɔ fɔlɔfɔlɔ min kumakan lamɛn o ye Idrissa Jara ye Idrissa Jara min ni ale ye kalatigi ye bɛrɛbɛrɛliko nasira fɛ secrétaire politique Union Soudanaise RDA kɔnɔ ale ka kuma ma bɔ yen min ye an yɛrɛ fa ani an ka jamanakuntigi k'a ka yafa an ma Ala ma hinɛna la Baba Modibo Keyita ale kumakan o bɛ tugun Idrissa Jara t'a la o la e ka an bila san 1964 o binawulen kalo n'o ye san kalo fɔlɔ tile 24 nan don ye an bila o kɛnɛ kan lajɛ min kɛra Bamako yan pour la fédération des groupes politiques ka ɲɛsin politique kulu olu farali ma ɲɔgɔn kan nous avons indiqué les raisons aw da nana kana se sababuyaw ma pour lesquelles nous insistions beaucoup sababuya minnu kosɔn an bɛ sinsin a kan kosɛbɛ pour la mise en place des groupes politiques walasa kulu minnu bɛ politique ko fɔ olu ka se ka sigi sen kan maintenant que les groupes sont mis en place k'a ye sisan k'a fɔ ko o kulu sigira sen kan avec l'existence de vos bureaux k'a ye ko aw ka bureau ko olu ɲɛnama don et que déjà vous vous êtes mis au travail o bureau minnu fɛ aw ye baara daminɛ kaban je pense qu'il est bon que nous prenions contact pour que nous puissions vous indiquer a ka fisa an ka se ka ɲɔgɔn ye an bɛ se ka fɛn minnu dajira aw la ce que nous attendons des groupes walisa an ka kulu sɔrɔ leur importance leur rôle jɔyɔrɔ min bɛ olu la nafa min bɛ olu la dans le parti et dans la construction du pays. Parti kɔnɔna na ani jamana dilanni sira fɛ Alors d'autre part o la fan dɔ wɛrɛ fana fɛ vous indiquez les rapports que vous devez avoir ka welekan lase aw ma ka ɲɛsin lajɛw ma aw ka kan ka minnu kɛ avec les autres organisations qui existent au sein de vos lieux de travail. lajɛ minnu ni aw ka kan ka o kɛ ni tɔn wɛrɛw ye tɔn wɛrɛ minnu bɛ aw ka baarakɛyɔrɔw la Le comité de gestion, le comité syndical, etc. kulu min ni o ka baara bɛ ɲɛsin kow ɲɛnabɔli ma ani kulu min bɛ yen ni o bɛ mɔgɔw ka hakɛ lafasali kofɔ ni o ye comité syndical ye ani a tɔw D'autre part, fan dɔ wɛrɛ fana fɛ indiquez vos rapports avec les directions des entreprises où vous êtes. ka jɛɲɔgɔnya kɛ aw ka siraw la k'o kɛ ni ɲɛmɔgɔyasow ye ɲɛmɔgɔyaso minnu ni o bɛ aw ka baarakɛyɔrɔw kofɔ Parce qu'il faut que tout cela soit nettement clair dans l'esprit de chacun ka da kan dalen bɛ a la k'a fɔ ko a jɛyalen bɛ bɛɛ kelen kelen kunkolo la afin que ça puisse fonctionner au mieux de nos intérêts. walisa nin ko ka se ka ɲɛnamaya a nafa ka se bɛɛ ma C'est la raison pour laquelle nous avons convoqué aujourd'hui. o ye sababuya min kosɔn an ye wele lase aw ma bi Nous avons déjà une petite expérience ɲɛdɔn dɔɔnin bɛ an na a ko la kaban que nous avons essayé de synthétiser an ye a ɲini ka ko ninnu ka a lasaniya ka ko ninnu k'a kɛ a sugu la ka a ɲɛ parce que nous avons constaté que dans certains services, le groupe a parfaitement compris son rôle. ka da kan an ye a kɔlɔsi ko cakɛda dɔw la o ye u ka baara kɛ ka a dafa Et a acquis déjà des résultats qui, s'ils étaient poursuivis, ani ka se ka jaabiw ka olu sɔrɔ n'a kun kɛra k'a fɔ ko jantoli kɛra baara la pourraient nous mener rapidement aux objectifs vers lesquels nous tendons. o tun bɛ se ka kɛ sababu ye teliya la ka an lase kuntilennaw ma kuntilenna minnu ni an bɛ ka sama olu nɔfɛ Le président lui-même est là. ɲɛma yɛrɛ ale bɛ kɛnɛ kan Je pense que pour expliquer le rôle et les rapports que vous devez avoir entre vous au sein de l'entreprise, n dalen b'a la k'a fɔ walisa ka ɲɛfɔli kɛ ka ɲɛsin jɔyɔrɔ ma ani jɛɲɔgɔnya minnu ka kan ka tɛmɛ aw ni ɲɔgɔn cɛ cakɛda kɔnɔna na il pourra vous les indiquer. ale bɛ se k'o ɲɛfɔ aw ɲɛna D'autre part, fan dɔ wɛrɛ fana fɛ avec la synthèse, appuyer les points sur lesquels il doit appuyer ka kɛ ni kow olu sɛnsɛnni ye ka a kunkun n'a ɲɛɲɛw bɔ ɲɔgɔn na ka sinsin kɛ yɔrɔw kan yɔrɔ minnu ni sinsin ka kan ka kɛ olu kan et essayer donc de vous indiquer exactement la voie par laquelle vous devez passer o ye ka siraw ka olu jira aw la sira minnu ni aw ka kan ka tɛmɛ olu fɛ pour que les groupes jouent pleinement leur rôle. walisa tɔw ka se k'u ka baara kɛ ka a dafa Voilà, camarades, l'objet de la réunion de ce soir. a filɛ nin ye taamaɲɔgɔn kun min na an farala ɲɔgɔn kan wulada in na Alors, le groupe, comme vous le savez, c'est une organisation des membres de l'Union soudanaise. i n'a fɔ aw bɛ sigikun o dɔn kaban fara ɲɔgɔn kan de don min bɛ union soudanaise o tɔndenw ka olu ko fɔ Au niveau de l'entreprise où se trouvent groupés
des travailleurs. Chakeda ta fanfɛ baarakɛyɔrɔw ta fanfɛ baarakɛlaw faralen bɛ ɲɔgɔn kan yɔrɔ min na. Normalement, avec le développement du parti, ko yɛrɛ tacogo fɛ ka kɛɲɛ ni parti yɛrɛ yiriwacogo ye. et avec les déclarations de chacun, nous pourrions dire que le groupe c'est l'ensemble des travailleurs d'un même endroit. Ka kɛɲɛ ni bɛɛ lajɛlen ka kɔrɔfɔ laselenw ye an bɛ se k'a fɔ ko kulu ko ye baarakɛlaw de faralen ɲɔgɔn kan minnu ni olu bɛ fan kelen fɛ minnu bɛ yɔrɔ kelen na. Mais cela ne nous permettront pas de le dire. Nka o min filɛ o ye an kana na fili k'a fɔ ko Nous savons que an b'a dɔn ko malgré quelques apparences, malgré quelques affirmations de façade, hali k'a sɔrɔ an ɲɛ bɛ fɛn dɔw la kɛnɛ kan ni ka kɛɲɛ ni kuma dɔw olu fɔcogo ye ni olu ye kɔkankow ye. il y a des éléments qui ne sont pas tout à fait convaincus. Mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu ni olu ma limaneya a ma jɛya dɔw dusukun na hali bi. Donc le groupe se fonde exactement sur les membres de l'entreprise. O la kulu bɛ sigi sen kan jɔnjɔn na ni cakɛda a baarakɛmɔgɔw de ye. Les travailleurs de l'entreprise qui détiennent leur carte de membre du parti. Olu minnu ni u bɛ u ka parti tɔndenya sɛbɛn ka o ta. On ne peut pas être membre du groupe I tɛ se ka kɛ kulu mɔgɔ ye si on n'a pas la carte du parti. ka taa sɔrɔ parti sɛbɛn o t'i bolo. Donc il faut que tous les membres du groupe O la wajibi don mɔgɔ mɔgɔ bɛ kulu kɔnɔna na ni i ye kulu tɔnden ye. d'un endroit donné possèdent chacun leur carte. Ka kɛɲɛ ni sigida dɔ ye ka kɛɲɛ ni yɔrɔ dɔ ye fo bɛɛ kelen kelen o yɔrɔ kofɔlen kɔnɔna na bɛɛ kelen kelen ka tɔndenya sɛbɛn ka k'i bolo. Au moment où se constitue le groupe, vous devez vérifier si le camarade a sa carte. Tuma min na ni kulu in ni o bɛ sen na n'a bɛ ka ɲɛnamaya aw ka kan ka sɛgɛsɛgɛli kɛ n'a y'a sɔrɔ k'a fɔ ko an taamaɲɔgɔn in ni a ka tɔndenya sɛbɛn b'a bolo walima n'a t'a bolo. Parce que le groupe Ka d'a kan kulu est une section d'avant-garde o ye bolofara de ye bolofara min bilalen bɛ ɲɛfɛ au milieu de l'entreprise min bɛ cakɛda kɔnɔna na cakɛda cɛmancɛ la. où il se trouve, il doit faire en sorte que les mots d'ordre du parti soient strictement appliqués. A mana kɛ yɔrɔ min na a ka kan ka a kɛ kɛcogo la walasa parti kumakan ye fɛn minnu ye walasa u ka se ka labato a ɲɛ bɛɛ lajɛlen ma. Il doit faire en sorte que la production soit améliorée. A ka kan ka kɛ kɛcogo la sɔrɔta ye min ye dɔ ka se ka fara o kan. Il doit faire en sorte que les travailleurs, dans leur comportement, dans leur agissement de tous les jours, A ka kan ka kɛ kɛcogo la baarakɛlaw olu jogo fɛ u ladamu cogo fɛ u ka don o don kɛwalew la. puissent se montrer des braves militants, des dignes militants engagés dans la voie du socialisme. U ka se ka u yɛrɛ yira i n'a fɔ tɔnden barikamaw tɔnden farinw tɔnden minnu ni olu ye hɔrɔn ye minnu ni olu cɛsirilen don sɔrɔ ani fanga forobayali sira kan. Voilà exactement le rôle du groupe. A filɛ nin ye kulu yɛrɛ jɔyɔrɔ ye fɛn min ye. Tel que ça a été défini. Vous avez les statuts d'ailleurs qui sont très clairs là-dessus. I n'a fɔ a kɔrɔfɔra cogo min na tɔn yɛrɛ sigikan bɛ yen ka ban olu minnu jɛlen don a ko kan kosɛbɛ. Le groupe politique a pour mission, comme le dit les statuts, I n'a fɔ tɔn sigikan sariyaw b'a fɔ cogo min na parti ɲɛmɔgɔyaso ka baara ye min ye. de défendre dans le cadre de l'entreprise, du service de l'établissement, en toutes circonstances, Cakɛda hukumu kɔnɔna na ka jigin dugumana na ka jigin cakɛ bondaw olu kɔnɔna na ka jigin bolofaraw olu kɔnɔna na cogow bɛɛ lajɛlen sen fɛ. les partis est une option spécialiste de faire exécuter avec célérité les mots d'ordre du parti et du gouvernement. Parti ani jɔse min bɛ a kɔrɔ ni o ye ka sɔrɔ ni fanga forobaya parti ka cikan ye fɛn minnu ye ka olu kɛ ni sɛbɛ dan bɛɛ lajɛlen ye ani fanga ka cikan ye fɛn minnu fana ye ka olu lase a lase cogo la. De faire à la direction du service ou de l'établissement des suggestions pour organiser, rationaliser les méthodes de travail. Cakɛ bonda minnu bɛ yen ani bolofara minnu bɛ yen ka laɲiniw kɛ ka ɲɛsin olu ma walasa ka labɛnw ka olu sigi sen kan ka bɛrɛbɛnni kɛ baara o kɛcogow la. Afin d'atteindre une plus grande efficacité dans tous les domaines. Walasa kologɛlɛli lakika ye min ye o ka se ka sɔrɔ baara kɔnɔ bolofaraw bɛɛ lajɛlen na. De poursuivre l'éducation politique et professionnelle du personnel. Ka tugun kɛ ladamu o nɔfɛ ladamu min bɛ tali kɛ politigiko ani baara degeli la ka ɲɛsin baara kɛbagaw ma baarakɛlaw ma. Afin d'élever sa conscience et son rendement. Walasa ka dɔ fara u ka danganiya kan ani u ka sɔrɔta. Voilà exactement le rôle du groupe. A filɛ nin ye kulu ale ka baara ye min ye jɔyɔrɔ min bɛ a la. Alors, en second lieu, Fan filanan fɛ. vos rapports avec le comité syndical. Jɛɲɔgɔnya min bɛ aw ni lafasali tɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ni o ye comité syndical ye. Les statuts l'ont d'ailleurs déjà défini aussi. On a dit qu'autant que possible, vous devez collaborer avec eux.
tɔn sigi kan sariyaw yɛrɛ fana ye ɲɛfɔli kɛ o la fana a fɔra ten ko seko damayira bɛɛ lajɛlen kɔnɔ aw ni u ka kan ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. S'il y a des problèmes qui sont extrêmement importants, n'a kɛra k'a fɔ ko gɛlɛyaw bɛ yen minnu nafa ka bon fo ka taa se a dan na, vous ne devez pas hésiter à provoquer une réunion commune aw man kan ka sigasiga ka lajɛ k'o kɛ bɛɛ lajɛlen bɛ ye min kɛnɛ kan pour que la solution soit une solution d'ensemble. walasa fɛɛrɛ min bɛ sigi sen kan o ka se ka kɛ bɛɛ lajɛlen ka fɛɛrɛ sigilen ye sen kan. Afin qu'elle vous rapproche au lieu de vous désorganiser, de vous diviser. Yani o gɛlɛya ninnu olu ka kɛ sababu ye ka aw fara nka a ka kan ka kɛ sababu ye de ka aw fara ɲɔgɔn kan. D'autre part, fan dɔ wɛrɛ fana fɛ les services, la direction des services cakɛdaw olu ɲɛmɔgɔyasow doit faire en sorte que vous soyez parfaitement renseigné sur tout ce qui se passe dans les services. o ka kan ka kɛ kɛcogo la walasa aw ka se ka kunnafoni ka a dafa ka ɲɛsin fɛn o fɛn ni o de bɛ senna cakɛda o kɔnɔna na. C'est-à-dire que dans le travail, dans l'orientation, dans tout ce qui peut intéresser les militants du parti. o kɔrɔ ye nin ye k'a fɔ ko baara hukumu kɔnɔ kuntilenna ta fan fɛ fɛn fɛn de bɛ yen ni nafa bɛ o la parti tɔndenw ta fan fɛ. Sans entrer dans les détails de la gestion, doit vous être communiqué. hali ka taa sɔrɔ don ma kɛ marali kɛcogo o womisɛnw na olu kunnafoniw bɛɛ ka kan ka di aw ma. Pour que vous puissiez vous-même alors les diffuser. walasa aw yɛrɛ ka se ka o kunnafoniw cari. Dire les raisons aux membres du groupe. ka ɲɛfɔli kɛ kun na kun minnu ni olu ka kan ka fɛsɛfɛsɛ kulu kɔnɔ mɔgɔw ye. Et leur indiquer quel doit être leur comportement vis-à-vis de cette ligne qui est dégagée par la direction. ani ka ɲɛfɔli kɛ u ye u taamacogo u jogo ka kan ka kɛ min ye ka a ɲɛsin o tagabolo ma tagabolo min dannatigɛlen don ɲɛmɔgɔyaso fɛ. Alors, en plus de cela, o la ka fara o fana kan. vous devez connaître vous-même, et ça c'est évidemment nous invitons les directions à vous en faire part. aw yɛrɛ kun fana ka kan ka a dɔn cogo la an bɛ welekan bila k'a lase ɲɛmɔgɔyasow ma ka kunnafoni ta k'a lase aw ma. Mais je crois que cette police-là revient plus spécialement à vous qui êtes avec vos collègues. nka n b'a dɔn k'a fɔ o baara min kɔni filaw ye kɛrɛnkɛrɛnnenya na o bɛ segin aw de ma aw minnu ni aw cakɛɲɔgɔnw bɛ ɲɔgɔn kan. Sur peut-être les mêmes établis, à la même forge, au même comptoir, ainsi de suite. aw minnu ni aw sigilen don yɔrɔ kelenw na baarakɛda kelenw na ani a tɔw. Un camarade qui, par exemple, doit prendre le travail. baarakɛɲɔgɔn dɔ ɲɛjirala na baara sen fɛ. Ne fait pas correctement ce qu'il doit faire, par exemple. n'a kɛra k'a fɔ ko a ka kan ka min kɛ a t'o kɛla ka a ɲɛ. Il est difficile au directeur qui se trouve au fond de son bureau parfois de se rendre compte du mauvais comportement de cet agent. tuma dɔw la a ka gɛlɛn ɲɛmɔgɔ ma ɲɛmɔgɔ min ni ale sigilen don a ka biro jeju la ale ka bɔ ko dɔw olu kalama ko minnu n'olu bɛ tali kɛ nin cakɛla in a ka jogojugu la. C'est au contraire à ses camarades de travail de rendre compte de son mauvais comportement. nka o bɛɛ kɔfɛ min ye a baarakɛ ɲɔgɔnw ye ani minnu bɛ jɛ ka ca kɛ ɲɔgɔn fɛ olu de ka kan ka ɲɛfɔli kɛ ɲɛmaa ye jogojugu min bɛ baarakɛla in na. Ou avant de s'en rendre compte tout au moins, de donner les conseils préalables. walima yani u ka taa ɲɛfɔli kɛ ɲɛmɔgɔ ye u bɛ se ka ladilikan di baarakɛla in ma ka kɔn k'o kɛ. Parce que entre nous, c'est fraternel, c'est camarades, nous devons d'abord donner des conseils fraternels, des conseils de camarades. ka d'a kan an yɛrɛ damaw ni ɲɔgɔn cɛ an ye balimamaw de ye an ye jɛɲɔgɔnmaw de ye an ye taamaɲɔgɔnmaw de ye an ka kan ka ladilikan di ɲɔgɔn ma badenya ladilikan ani taamaɲɔgɔnya ladilikan. Alors, si ces conseils maintenant qui sont dans le cadre de la camaraderie, de la fraternité, nka n'a kɛra k'a fɔ o ladilikan min filaw ye ni o bɛ balimaya hukumu kɔnɔ ni o de bɛ jɛɲɔgɔnya hukumu kɔnɔ taamaɲɔgɔnya hukumu kɔnɔ. il n'arrive pas à obtenir le but que vous visez. aw ka laɲini ye fɛn min ye n'a ma se ka o laɲini sɔrɔ jɔn joona. Votre droit en ce moment-là, votre devoir en ce moment-là, o la aw ka kɛta ye min ye o tuma la. est d'aviser votre direction afin que les sanctions soient prises et à la réunion du groupe aussitôt signaler l'attitude du camarade. o de ye ka aw ka ɲɛmɔgɔyaso kunnafoni walasa ɲanginin dɔw olu ka se ka ta o yɔrɔnin kelen kulu ka lajɛ sen fɛ jogojugu min bɛ taamaɲɔgɔn o la walasa u ka se ka fɔ bɛɛ ɲɛna ani kangari ka gosi a ye. Pour qu'on puisse le blâmer, le corriger, l'aider, pour qu'il puisse mieux améliorer son travail. a ye tiɲɛni min kɛ a ka o nɔ labɛn a ka ɲangin walasa a ka baara a ka se ka yɛlɛmali don o la a ka se ka taa ɲɛ bolo fɛ. Voilà ce qu'on doit faire. a filɛ nin ye min ka kan ka kɛ. Mais la direction, elle aussi, c'est avoir, dans le cadre de l'exercice de ses prérogatives, nka ɲɛmɔgɔyaso fɛnɛ ale fɛnɛ bɛ se ka kunnafoniw ka olu di a ka baarakɛtaw olu hukumu kɔnɔ. avoir à constater le mauvais comportement, le mauvais ajustement
eh ben, les réactions malsaines d'un camarade donné. ABC fana ka kɔlɔsili kɛ ka a ɲɛsin kɛwale cɛjugu la ani ŋaniya jugu minnu ni o kɛra taamaɲɔgɔn dɔ fɛ. Et par conséquent, les porter à votre connaissance. Ani o la fana ɲɛmɔgɔyaso fana bɛ se ka o kunnafoni ta k'o lase aw ma. Pour que vous aussi vous puissiez avoir à apprécier l'attitude du camarade et donc à lui donner des conseils. Walsa aw fana aw ka se ka taamaɲɔgɔn in fana sɔn hakilina ɲuman na. O la aw ka ladilikan di a ma. Voilà exactement comment vous devez fonctionner avec la direction de l'entreprise. A filɛ nin ye cogo min na aw ni cakɛda ɲɛmɔgɔyaso bɛ se ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ cogo min na. Mais nous avons constaté à travers ces relations certaines petites erreurs. Nga anw ye a kɔlɔsi jɛɲɔgɔnya ninnu fɛ gɛlɛya misɛnnin dɔw bɛ yen. Qui sont admissibles d'ailleurs. O gɛlɛya misɛnnin minnu yɛrɛ ni sɔn bɛ se ka kɛ o ma. Parce que nous sommes au début, mais il faudra qu'avec le temps, ces erreurs disparaissent. Ka da kan an bɛ ko daminɛ de la nka wajibi don wagati nataw olu kɔnɔna na o fili misɛnnin minnu filɛ u ye olu ka jɔsi ka bɔ yen olu ka tunun ka bɔ yen. Donc ces erreurs-là que nous avons essayé de synthétiser avec le succès aussi pour vous en donner une idée brève. O fili misɛnnin minnu fana ni an ye o ni an ka ɲɛtaw olu sɔrɔ ɲɔgɔn fɛ walasa ka hakilina surun jɛlen di aw ma. Il y a des problèmes de forme. Kɛcogo olu gɛlɛya dɔw fana bɛ yen. Par exemple, nous avons constaté que les procès-verbaux pour certains n'étaient pas très bien rédigés. An ye a kɔlɔsi fana k'a fɔ lajɛ mana kɛ kuma minnu bɛ fɔ lajɛ senfɛ olu bɛ fasiri sɛbɛn minnu kɔnɔ. Il y en a par exemple qui se contentent de dire après échange de points de vue, eh bien, on a décidé telle chose. O sɛbɛn ninnu dɔw bɛ yen olu kɔnɔna kumaw sɛbɛn cogo o kun man ɲɛ kosɛbɛ. Dɔw wɛrɛ bɛ yen olu bɛ dan a fɔli ma dɔrɔn ko hakilina falenfalenw kɔfɛ an mɛnna bɛn a kan ka nin ko latigɛ. Nous avons écrit pour dire à ces camarades-là que le PV doit être fait de telle manière que les interventions de chaque camarade apparaissent. An ye sɛbɛnni kɛ ka ci o taamaɲɔgɔn ninnu ma ko kuma minnu nana ka na kɛ o taara ta cogo minnu na wajibi don fo mɔgɔ kelen kelenna minnu ye kuma ta taamaɲɔgɔn kelen kelenna minnu ye kuma ta olu ye min fɔ fo o de ka y'a kɔnɔ. Alors, o la les camarades sont autorisés à poser des questions. Taamaɲɔgɔn olu yamaruyalen don u ka ɲininkaliw kɛ. Il y a des choses qui n'ont pas bien saisi. Fɛn dɔw bɛ yen u ma olu faamu ka ɲɛ fo o de ka faamuya u fɛ. Et les erreurs et les initiatives, le rôle que doit jouer le groupe politique. Filimisɛnninw ani ŋaniyaw jɔyɔrɔ min ni politikikulu ka kan ka o fa. Dans la construction nationale et aussi dans la vie du parti. Jamana jɔli la ani parti ka ɲɛnamaya la. Je compléterai en vous donnant quelques informations. N bɛna a dabɔ ni kunnafoni dama damaw dili ye aw ma. Qui permettrait de faciliter à l'avenir vos contacts avec les directions. Min bɛna kɛ sababu ye wagati nataw kɔnɔna na ka nɔgɔya don kumaɲɔgɔnyaw la an n'aw ka ɲɛmɔgɔyasow ni ɲɔgɔn cɛ. Le premier point, c'est l'envoi au stage. Yɔrɔ fɔlɔfɔlɔ ye min ye o ye ka degeniden ci degeliyɔrɔ la. Nous avons constaté que ces envois au début an y'a kɔlɔsi k'a fɔ o minnu bɛ ci daminɛ na. Ne se faisait pas toujours avec le maximum de garanties. O tun tɛ kɛla tuma bɛɛ ni saritiw jɛlenw ye. Et que quelquefois ko tuma dɔw tun bɛ kɛ a la. Certains critères saritiw dɔw bɛ yen. en dehors de la compétence de la valeur professionnelle avaient pu jouer. Minnu ni olu ni nafaw tɛ kelen ye nafa minnu n'olu bɛ sɔrɔ baara hukumu kɔnɔ o kun ye nɔ dɔ to. C'est ainsi que nous avons été amenés à exiger que désormais o de la sa a nana kɛ an ma kɛta ye an ka a wajibiya ko don nataw kɔnɔna na. Aucun stagiaire ne devra être envoyé au stage. Ko degeniden si tɛ taa degeliyɔrɔ la. Sans que ce soit par concours, qu'il l'ait mérité par concours. Ka taa sɔrɔ a ma kɛ ni ɲɔgɔndan ye fo n'a y'a sɔrɔ a y'a sɔrɔ ɲɔgɔndan sababu la. Alors je cite quelques exemples. Si par exemple dans la section voile des bâtiments on doit envoyer des stagiaires. O la n bɛ ɲɛjiralan damadamaw bɛ yen n bɛ olu ta misali damadamaw. Bolofara min bɛ yen n'olu bɛ tali kɛ sirakow ani sobakow la n'a kɛra k'a fɔ ko degenidenw dɔw ka kan ka ci ka taa o bolofaraw la. On doit ouvrir un concours. Ɲɔgɔndan de ka kan ka dayɛlɛ. Et c'est le meilleur s'il s'agit d'un stagiaire. N'a kɛra ko degeniden ko don minnu mana danni kɛ mɔgɔ min kɛra fɔlɔ ye o la. Ou les deux meilleurs ou les trois meilleurs s'il s'agit de deux ou trois stagiaires. Walima mɔgɔ fila fɔlɔ walima mɔgɔ saba fɔlɔ minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu de ka ɲi olu de bɛ ta. Quand il s'agit d'un service administratif. Nka n'a kɛra k'a fɔ ko forobaca ko de ko don. Quand il s'agit d'une société d'État.
n'a kɛra k'a fɔ ko foroba baarakɛyɔrɔ dɔ de ko don. Eh bien, on ouvre un concours et ce sont les meilleurs qui doivent être envoyés au stage. O de yɔrɔ de la sa ɲɔgɔndan bɛ dayɛlɛ. Maa minnu bɛ yen ko olu ye danni kɛ ni olu de ɲɔgɔn tɛ tɔw la olu de bɛ bila ka taa baaradege la. Ainsi, on écarte toute possibilité d'intervention ou d'appréciation erronée n'ayant aucun rapport. O cogo de la sa fɛɛrɛ fɛn fɛn de bɛ yen ni o bɛ kurutukurutuw kofɔ dogo la sa walima ka taa kumaw fɔ kuma minnu ni olu ni ɲɔgɔndan ko in yɛrɛ tɛ ɲɔgɔn ɲɛsira la olu kow bɛɛ bɛ bɔ a la. Avec la valeur professionnelle, la conscience professionnelle de l'agent. Ani kuma minnu fana ni olu ni nafa min yɛrɛ bɛ baarakɛla la a ka baara hukumu kɔnɔ ni olu tɛ taa ni ɲɔgɔn ye. D'autre part, vous êtes informé que fan dɔ fana fɛ aw kunnafɔnnen don ko aussi bien à l'administration que dans les sociétés d'État, le secteur privé malien, forobaca ta fan fɛ o ani faso ka cakɛyɔrɔ minnu bɛ yen fo kana se kɛnyɛrɛ ye o ma Mali jamana kɔnɔ. nous avons arrêté, interdit tout nouveau recrutement. An ye mɔgɔ tali kuraw an ye olu bɛɛ lajɛlen bolo ka an y'o bɛɛ lajɛlen lajɔ. Parce que le gouvernement est en train d'envisager des solutions Ka d'a kan fanga bɛ a la ka fɛɛrɛ dɔw ka olu sigi sen kan. permettant à notre administration d'être allégée au point de vue fonctionnement. Min bɛna kɛ sababu ye an ka forobaca ma walasa a bɛ se ka fɛgɛya cogo min na a ɲɛnamaya cogo la. Parce que nous estimons que si Ka d'a kan an bɛ ka jate minɛ ko ni a kɛra on reproche aux agents de l'administration ni jalakili bɛ ta ka ɲɛsin forobaca baarakɛlaw ma. quelquefois un manque de conscience ou bien des absences répétées, Tuma dɔw la a bɛ fɔ k'a fɔ ko baara kanu tɛ olu la walima k'u jala minɛ tɛ. Tuma caman na ko u tɛ ye baarakɛyɔrɔw la. cela vient du fait O bɛ bɔ kɛwale dɔ de la. que peut-être pour certains services, ils sont un peu en surnombre. Ka d'a kan cakɛda dɔw la a bɛ ye ko mɔgɔ ka ca kojugu. Et nous avons chargé une commission O la an ye kulu dɔ sigi sen kan. qui est au travail depuis plusieurs mois O min bɛ baara la a bɛ kalo caman bɔ bi. pour déposer des conclusions Walasa ka kumakuncɛ kuma dɔw ka olu fara ɲɔgɔn kan. selon lesquelles nous allons procéder à une reconversion Ka kɛɲɛ ni o kumakuncɛ kumaw ye an ka kan ka mɔgɔ dɔw yɛlɛmɛ k'u bɔ fan dɔ fɛ ka taa n'u ye fan dɔ fɛ k'u bɔ baara dɔ la ka baara wɛrɛ d'u ma. d'agents de cadre, de décisionnaires et d'auxiliaires de l'administration vers nos sociétés privées, vers nos industries qui sont en train de monter. O bɛ forobaca ɲɛmɔgɔ dɔw kofɔ mɔgɔ minnu ni olu bɛ sariyataw kɛ kolatigɛw kɛ ani forobaca dɛmɛbaw ka olu bila ka taa ni u ye an ka kɛnyɛrɛye cakɛdaw kɔnɔ ka taa ni u ye an ka kɛnyɛrɛye usiniw kɔnɔ. O kɛnyɛrɛye cakɛda minnu ni olu bɛ ka taa ɲɛ n'olu bɛ ka yɛlɛ sɔrɔ ta fan fɛ ani yiriwa ta fan fɛ. Mais comme nous l'avons déjà dit, Nka i n'a fɔ an ye a fɔ kaban cogo min na. il ne s'agira pas pour ces agents de perdre les avantages de leur situation. Nka o baarakɛla ta fan fɛ fɛn dɔ bɛ yen o ko tɛ dɛ. A kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko o baarakɛla ta fan fɛ nafa min tun bɛ a ka lahalaya kɔnɔna na baara la ko o nafa bɛna minɛ a la. Et puisque notre optique, Ka d'a kan kuntilenna min bɛ an na ɲɛ kuntilenna min bɛ an na. c'est l'uniformisation au point de vue fonction publique malienne et secteur privé malien. O ye ka forobaca k'a bɛɛ lajɛlen kɛ kelen ye Mali jamana kɔnɔna na yan fo kana se kɛnyɛrɛye ma Mali kɛnyɛrɛye. Cela veut dire donc que les agents, O kɔrɔ ye nin ye ko baarakɛbaw qu'ils soient au secteur privé malien ou au secteur public malien, n'a kɛra k'a fɔ ko u bɛ kɛnyɛrɛye walima faso cakɛda dɔ de la. il peut y avoir A bɛ se ka kɛ des changements, a bɛ se ka kɛ ko yɛlɛmali bɛ ye kow la. des mutations du secteur privé malien au secteur public malien ou du secteur public malien au secteur privé malien. Ka u bɔ kɛnyɛrɛye cakɛdaw la ka na ni u ye faso ka cakɛdaw la walima k'u bɔ faso ka cakɛdaw la ka na ni u ye kɛnyɛrɛye cakɛdaw la. Et que les agents auront le même statut, ils auront les mêmes avantages, il ne devrait pas y avoir de distinction entre eux. Mɔgɔ minnu bɛ yen ni olu bɛna bɔ u nɔ na olu bɛɛ lajɛlen ka hakɛw bɛna kɛ kelen ye u bɛɛ lajɛlen ka nafaw bɛna kɛ kelen ye danfara man kan ka ye olu ni ɲɔgɔn cɛ. Et je dois préciser d'autre part que Fan dɔ fana fɛ n ka kan ka a fɔ ka perepere-latigɛ ko il ne s'agira pas de prendre les mauvais agents de la fonction publique pour les orienter vers le secteur privé malien. an tɛna na faso ka foroba baarakɛla mɔgɔ juguw ka olu ta o mɔgɔ kolonw ka olu ta ka taa olu bila kɛnyɛrɛye cakɛdaw kɔnɔna na Mali tɔgɔ la. Parce que vous savez que la vie
de notre pays, Kadaka Aba donc Afako Anka Jamanaka Nyanamaya. Le développement de notre pays dans une large mesure dépend du succès de nos sociétés d'État, de nos entreprises nationales. Anga soro o yiriwali o famba glonendo anga faso chakedaula glonendo anga faso barakayaraula. Donc en cas de mutation, il s'agira des meilleurs agents. Na dun kɛra ko yɛlɛmali bɛna kɛ baarakɛlaw ko la baarakɛla minnu ko don o ye baarakɛla ɲumanw de minnu ɲɔgɔn tɛ. Sur le plan conscient, limaniya kow ani danganiya ta fan fɛ. sur le plan professionnel, baarako o ta fan fɛ. sur le plan politique, politiki ko o ta fan fɛ. qui seront orientés vers le secteur privé malien. Olu de nata ka u bila ka taa baarakɛdaw la minnu bɛ kɛn yɛrɛ ye ko fɔ Mali kɔnɔ. Après avoir suivi une formation accélérée de 6 mois, d'1 an, pendant lequel kalan bɛna kɛ u kunna kalan min ni o kuntagala ka surun nka ni a ka teli min bɛ kalo 6 bɔ san 2 bɔ ɲɔgɔn ko olu wagati minnu kɔnɔna na ils ne seront pas à la charge de la société, mais ils seront à la charge du gouvernement. o tɛna na kɛ cakɛda ninnu kunna dɔɔni ye nka u na kɛ fanga yɛrɛ de kunna dɔɔni ye. C'est pour cela que nous avons prévu au budget 200 millions pour ce que nous appelons la reconversion. O de kama an ka foroba musakaw la an ye ɲɛsigili kɛ an ye $200,000 o de kɛ ɲɛsigili ye an bɛ o min wele ko ka baara cogo yɛlɛma ani Il est donc bon que vous en soyez informés. n bɛ nin fɔ aw ɲɛna walasa aw ka kunnafoni. Et les résultats seront donc, premièrement, jaabi minnu bɛna sɔrɔ aw la olu bɛna kɛ fɔlɔ allègement de notre administration, o na kɛ dɔnni fɛgɛyalen ye an ka forobaca kan. d'où nécessité pour les camarades o la o na kɛ munafan ye an taamaɲɔgɔnw ma de ne pas se cantonner à la connaissance d'une seule branche, walasa u kana na u ton dɔrɔn baarabolo kelen pe o dɔnniya kan mais plutôt d'être polyvalent nga u na kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni olu na baarabolo caman dɔn ɲɔgɔn fɛ ka se o kɛli la tuma kelen kɔnɔ. et de pouvoir éventuellement faire dans un service les diverses sections pour qu'on arrive à une certaine concentration. ani ka se ka baara kɛ cakɛda dɔ o kɔnɔna na ka bolofaraw caman baaraw ka olu dege walasa farali ɲɔgɔn kan o ka kɛ. Le deuxième résultat, jaabi filanan ce serait d'orienter vers le secteur privé malien des agents de l'administration qui auront fait les preuves d'une grande conscience professionnelle. o ye nin ye ka an ka forobaca baarakɛla dɔw ka olu ta ka olu ɲɛsin faso Mali ka kɛnyɛrɛ ye cakɛdaw ma olu minnu ni olu ye u ka seko yira u dusukun danganiyali ani u ka limaniyali la baara ta fan fɛ. D'une maîtrise de leur profession olu minnu ye a jira fɛnɛ k'a fɔ ko u ka baara ɲɛdɔn b'u la et aussi ani fana d'un engagement politique minnu ye u ka cɛsiri fɛnɛ jira politikiko sira fɛ sans la moindre bavure. ka taa sɔrɔ ɲagami kisɛ kelen ma kɛ u bolo ka taa sɔrɔ tiɲɛni kisɛ kelen ma kɛ u bolo. La troisième information que je veux vous donner, kunnafoni sabanan min bɛ yen n'an b'a fɛ k'o di aw ma c'est que o ye nin ye ko il nous apparaît de plus en plus qu'il est essentiel pour les agents de l'administration et même du secteur privé an bɛ ka a ye k'a fɔ ko a nafa ka bon ka taa fɛ faso cakɛ yɔrɔ baarakɛlaw olu ma ani kɛnyɛrɛ ye tigilamɔgɔw ta fan fɛ de s'améliorer dans leur profession. u ka dɔ fara u ka dɔntaw olu kan fan wɛrɛw fɛ. Parce que vous avez un vieil adage qui dit ka daa kan zana dɔ bɛ yen o b'a fɔ ko qui n'avance pas recule. ko ni mɔgɔ min ni o tɛ ka taa ɲɛ o bɛ segin a kɔ o bɛ kɔtɔrɔma bɔ. Et il ne suffit pas pour cela de faire de nouveaux cours, ka da o de kan sa a dan tɛ ko a ye gɛlɛya kuraw sɔrɔ mais il faut de temps en temps revirer ce que vous avez vous-même. min yɛrɛ bɛ aw bolo fo tuma ni tuma aw k'aw sigi de fɛnɛ ka miiri o la. Et si vous constatez des lacunes, ne pas hésiter à poser des questions. nka ni aw ye fɛn dɔw ye tagabolo dɔw ye aw bɛ se ka ɲininkali dɔw kɛ ka taa sɔrɔ aw ma sigasiga. De sorte que vous avez donc cette auto-formation de vous-même, par vous-même, ka da kan aw yɛrɛkun kalan aw bɛ se o la ka cogo sɔrɔ o kan kalan min n'a b'o kɛ aw yɛrɛw fɛ. et vous avez la possibilité dans certaines entreprises, dans certains services, ani cogo bɛ aw bolo cakɛda dɔw la baarakɛyɔrɔ dɔw kɔnɔ de vous améliorer avec les cours de perfectionnement technique. ka dɔ fara aw ka dɔntaw kan ni kalanw ye kalan minnu bɛ di aw ma walasa ka aw ka dɔnniya tɔ dafa. Ceci vous permet ainsi de mieux maîtriser votre profession o bɛ kɛ sababu ye fana aw ka se aw ka baara ye min ye k'a dɔn fo k'a dɔn nakari. et de mieux rendre et de vous élever à la hauteur des responsabilités qui sont les vôtres.
ani aw ka se ka kɛ ɲɛmɔgɔw ye baara kɔnɔna na baara minnu ni olu kalifalen bɛ aw ma aw ka se ka jigiyaw fa. Après cela donc, o kɔfɛ o la sa. je suis amené à d'abord au nom du bureau politique national. O la n nana ni parti ka ɲɛmɔgɔyasoba ka lajɛ in kɛnɛ kan. Féliciter les camarades kana foli lase taamaɲɔgɔnw ma. qui ont été élus par leurs camarades de service. minnu ni olu nana kana suganti ka u bila ɲɛmɔgɔyaw la u taamaɲɔgɔn fɛ cakɛda kɔnɔna na. À la tête des groupes politiques. K'a sababu kɛ welekan ye welekan min ni o bɔra politikikulu yɔrɔ. C'est la preuve de la confiance de vos camarades. nin kɔni ye dalu minnu bɛ a jira k'a fɔ ko aw taamaɲɔgɔnw dalen bɛ aw la. En votre valeur professionnelle, en votre moralité, en votre conscience. ko u dalen bɛ nafa la nafa min bɛ aw la baara hukumu kɔnɔ ani u dalen bɛ aw la danbe ta fan fɛ ani aw ka danganiya aw ka limaniya. Et aussi ani fana en vos valeurs de militants. aw ka tɔndenya fana nafa. Ceci vous confère donc des responsabilités nouvelles. o bɛ kɛ sababu ye ka min lase aw ma o ye jɔyɔrɔ kuraw de ye. Puisque chaque fois qu'un individu bénéficie d'une confiance de ses pairs, ka da kan n'a kɛra tuma ko mɔgɔ dɔ minnu kɔnna i ɲɛ baara la ko olu bɛ danaya kuraya ka da i kan. vis-à-vis de ceci, il a une obligation, faire en sorte qu'en aucun moment il ne puisse connaître la moindre défaillance. olu minnu ni a wajibiyalen don ka fɛn dɔ kɛ ka ɲɛsin olu ma olu kɔni bɛ a kɛ kɛcogo la walisa o baara kɔni kɔnɔna na fili kisɛ kelen kana ye a bolo. Ah, vous savez, c'est excessivement délicat. wa aw dun b'a dɔn k'a fɔ o baara min filɛ o ye fɛn ye fɛn min ni a nafa ka bon fo ka taa fɔ ko a to ten. Parce que nous sommes les uns et les autres portés un peu sur le sentiment, à faire du sentiment. Ka da kan an bɛɛ kelen kelen ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu tuma dɔw la an ka baaraw kɔnɔna na an b'a fɔ ko an bɛ hinɛ dɔ hinɛ y'an minɛ walima dɔ makari y'an minɛ. Nous sommes pour la rigueur. an dun ye mɔgɔw ye ko ka kan ka kɛ kɛcogo min fana na f'a ka kɛ ten. Et nous sommes pour les sanctions. wa an bɛ bolo min kan o ye ɲangini ye. Mais lorsque cette rigueur, ces sanctions doivent frapper des proches et des amis. Nka n'a kɛra ko cogo bɛ yen ka ɲangini kɛ o ɲangini o bɛ se ka bin masurunamɔgɔ dɔ kan a bɛ se ka bin teri dɔ kan. Nos dispositions ne sont plus les mêmes. o cogo la sa ko u sogolo cogo olu tɛ kɛ kelen ye. Nous devons passer outre ces considérations. Nka an ka kan ka tɛmɛ o ko ninnu bɛɛ kan. Qui risquent de compromettre gravement le succès de la mission qui vous est confiée. Ka da kan o bɛ se ka kɛ sababu ye baara min kalifalen bɛ aw ma ka o don kunpalan na. De sorte que les principes ayant été définis. Ka da kan kow kɛcogo ye fɛn minnu ye olu bɛɛ fɔra k'o perepere latigɛ. ani la série de moyens. cogoɲaw olu ta fanfɛla la. Pour amener un camarade défaillant. min bɛ kɛ sababu ye taamaɲɔgɔn min bɛ yen ni ale bɛ fili kɔnɔ ni a ye sariya sɔsɔ. À se reprendre. Ka fɛɛrɛ kɛ o bɛ se ka segin a kɔ cogo min na. Ayant été également arrêté. o min ni o nana minɛ. Vous avez les conseils, vous avez les avertissements, les blâmes, etc. Vous avez toute la gamme de sanctions. Kangarimadakan olu bɛ yen ani ɲangini suguya tɔw bɛɛ. Je pense qu'il ne faut pas hésiter à en user. ne hakili la kɔni aw kana na siga ka o ɲangini boli a tigi kan. Et surtout ne pas avoir le complexe. Nka aw man kan ka siga fiyewu. De cette expression que l'on entend quelquefois employée par certains. sisan ko kuma yɛrɛ dɔw bɛ yen tuma dɔw la mɔgɔ dɔw b'o o fɔ an b'o mɛn mɔgɔ dɔw la. Vous faites du zèle. Ka a sababu kɛ timinandiya de ye. Chacun de nous à l'heure actuelle doit faire du zèle. Parce que si sous le système colonial. An bɛɛ kelen kelen de la k'a ɲini k'a fɔ ko an bɛ ko ɲɛ cogo dɔ la fo ka taa a tiɲɛ an bolo. Ka d'a kan jɔnya fanga cogo ɲɛ. Faire du zèle pourrait apparaître comme une injure à l'argent. O timinandiya bɛ se ka jate i n'a fɔ dɔgɔyama ka a ɲɛsin baarakɛla yɛrɛ ma. Si on considère le contexte dans lequel il travaille. Ni an ye hukumu jate minɛ hukumu min kɔnɔna na a bɛ ka baara kɛ. Et si on ne considère pas. Wa ni an tɛ kɔlɔsili kɛ. L'argent. K'a ɲɛsin baarakɛla yɛrɛ ma. En tant que rétribué, en tant qu'homme à qui on a confié une responsabilité. K'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ de don min ni a bɛ baara la k'a ye fana k'a fɔ ko adamaden de don. Évidemment, autrefois, cela pouvait être accepté. Mais maintenant. Mɔgɔ min don nataw kɔnɔna na ni baaraw bɛ se ka kalifa ma ɲɛmɔgɔw bɛ se ka kalifa ma siga tɛ a la tuma dɔw la sɔn bɛ se ka kɛ tagabolo o ma nka sisan. Si l'on nous accuse, si l'on vous accuse de faire du zèle, je pense au contraire
que c'est un hommage qu'on vous rend. Ni i jalakira k'a fɔ ko i bɛ ko ka timinandiya kɛ ne b'a miiri o bɛɛ kɔfɛ o ye bonya de ye min bɛ ka taa ka o lase i ma. Parce que ce don, vous le faites pourquoi? Pour qui? Vous le faites pour le pays, vous le faites pour le Mali, et dans une large mesure, vous le faites pour l'Afrique. Ka da kan o timinandiya o bɛ ka kɛ mun kosɔn o bɛ ka kɛ jɔn ye aw bɛ k'o kɛ jamana de ye aw bɛ k'o kɛ Mali de ye wa aw bɛ o kɛ fana farafinna de ye. Par conséquent, c'est un hommage qu'on rend à votre conscience professionnelle, à votre valeur professionnelle. Ka da o de kan sa o ye barikadali ye min bɛ ka lase aw ma ka a ɲɛsin e yɛrɛ ka danganiya ma baara kɔnɔ k'a ɲɛsin nafa min bɛ i la baara kɔnɔ i ka baara danbe ma. Et à votre engagement politique. Ani cɛsiri min b'i la politiki ko sira fɛ. Et je crois plutôt qu'il faudrait vous en réjouir. Ne kɔni hakili la i ka kan ka ɲagali o yɛrɛ la. Le fait que dans notre quelque peu complexé. Ka tɛmɛ i kɛli n'a ka kunna siri o la walima ka nisɔngoya o la. Je disais que vous le faites pour le Mali. N y'o kuma de fɔ n k'a bɛ kɛla malidenw de ye. Ceux qui ont pu voyager ont dû se rendre compte. Minnu ye nin ko latigɛ olu yɛrɛ bɔra kalama. L'opinion publique, la République du Mali. O latigɛ min filɛ o ye ko o ko o bɛ kɛ Mali de kɔnɔ yan. De sorte que nous avons le sentiment que les gens dont il faudrait que dans notre comportement intérieur. Cogo la cogo min a bɛ an kɔnɔ i n'a fɔ mɔgɔw u yɛrɛ ka jogow la u yɛrɛ kɔnɔna jogow la. Nous nous montrions la hauteur de la considération que l'extérieur a pour notre pays. Fo an ka o de yira jateli tunguruli ni jateli minnu u bɛ kɔkanmɔgɔw la ka ɲɛsin an ka jamana ma. Or, c'est pas nos représentants dans les entreprises qui peuvent être au contact permanent d'étrangers en permanence en République du Mali. Ka da kan e de ye nɔnabila ye faso ka nɔnabila ye cakɛda kɔnɔ min bɛ kɛ sababu ye jɛɲɔgɔnya tuma bɛɛ lajɛlen na an ni dunanw ni ɲɔgɔn cɛ minnu ni olu tɛmɛtɔ don an ka jamana kɔnɔ minnu nana zolenda la yan. Que nous pourrons donner la preuve que nous méritons pleinement la grande considération qu'on porte à notre pays. Ko an bɛ se ko ka dalu jira kɛnɛ kan ko danaya min dalen don an ka jamana kan k'an bɛ ka ɲɛnamaya ka kɛ ni o danaya ye ka dafa. Nous en avons tous plus ou moins souffert et nous continuerons d'en souffrir. An bɛɛ kelen kelen fana ka kan ka taa ɲɛfɛ o sira kan. Parce que c'est une option qui est là des avantages à long terme. Wa an ka kan ka taa ɲɛfɛ o sira kan ka da kan o ye jɔsen de ye an ye min ta n'a kɛra k'a fɔ ko kɛta bɛ o jɔsenw la. La politique d'indépendance dans les autres États africains. O ye politiki sira ye min bɛ yɛrɛma hɔrɔnya de kofɔ farafin jamana tɔw kanna na. Puisque les autres ont les yeux fixés sur nous. Jamana tɔw olu ɲɛ jɔlen de bɛ anw na. Évidemment. Tiɲɛ don. Les uns et les autres essaient timidement de nous emboîter le pas. Dɔw kɔni bɛ olu bɛ a ɲini o taamase kɔni k'o fereke an bolo. Puisque à côté d'eux, il y a certains qui leur disent attention, vous allez vous casser le nez. Ka da kan olu kɛrɛfɛ mɔgɔ dɔw jɔlen bɛ olu ko k'a fɔ n'an m'aw cogo dɔn aw laban aw n'aw yɛrɛ mako sa. Donc ils sont excessivement prudents. O kɔrɔ ye nin k'a fɔ olu ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu n'u b'u janto u yɛrɛ la kosɛbɛ. Et ils suivent avec intérêt notre expérience. Wa u bɛ ka kɔlɔsili kɛ ni u ka nafa dan bɛɛ lajɛlen ye ka a ɲɛsin dɔnniyaw ma dɔnniya minnu ni an y'o sɔrɔ an ka tagama na. Qui ne deviendrait plus l'expérience malienne si elle est réussie. Wa o dɔnniya o tɛna kɛ Mali dɔrɔn ta ye tun n'a kɛra k'a fɔ ko a ɲɛna. Qui deviendrait à ce moment l'expérience africaine. O na kɛ farafinna kurukara bɛɛ ka dɔnniya ye. Mais qui si elle échouait aurait les graves conséquences que j'ai indiquées tout à l'heure. Nka ani an dɛsɛra fɛnɛ o kɔlɔlɔ barika na bonya i n'a fɔ n y'o fɔ cogo min na sisan. De sorte qu'il est bon que les camarades responsables. Ka da o de kan a ka fisa ko taamaɲɔgɔn minnu bɛ yen ni olu ye ɲɛmɔgɔw ye. Politique ou responsable des syndicats. Minnu bɛ politiki sira kunna ani minnu bɛ lafasalitɔnw kunna. Et puisse réaliser la plénitude de nos responsabilités sur le plan africain. Olu ka se jɔyɔrɔ min kalifalen bɛ u ma jɔyɔrɔ belebele min kalifalen bɛ u ma golofina gun kan farafina gun kan u ka se ka o jɔyɔrɔ u k'o dɔn. Et c'est pour cela Ka da o de kan que nous devons vous recommander la vigilance. An ka kan ka fɔ ɲɔgɔn ye an bɛɛ ye ko an k'an janto an yɛrɛ la. Et que s'il y a des indices de foyer de subversion. Wa n'a kɛra k'a fɔ ko lafilili taamasiyɛn dɔw bɛ yen. Qu'il soit rapidement dénoncé. O ka jira joona joona. Afin qu'il ne puisse pas s'étendre. Walasa o kana na walankata an ka yɔrɔ wɛrɛw lasɔrɔ. Et surprendre la bonne foi des militants. Walasa o kana na kɛ fɛn ye fɛn min ni a bɛna bala tɔndenw ka ŋaniya ɲuman na. À cet égard, nous avons tenu une réunion avec les secrétaires généraux et les comités des femmes. O la an ni tɔn forobakalatigiw n'o ye ɲɛmɔgɔw ye ani duguma tɔn ɲɛmɔgɔw an ni olu jɛra ka lajɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ. Pour leur signaler certaines situations. Walasa lahalaya dɔw bɛ yen k'olu ɲɛf'u ɲɛna. Mais avec l'écho qu'on a donné en ville, on a grossi.
ani ka kɛ ni kunkan ye kunkan minnu n'olu nana kana bɔ an ka dugu olu kɔnɔna na o kɔni kɛra fɛnba ye. On a parlé de complot. Ka d'a kan dɔw kumana ko janfa de bɛ. Alors que moi-même, je n'ai pas parlé de complot. Je parlais de courant d'idées, de courant d'opinion. Ka taa sɔrɔ ne dun yɛrɛ kun da ma maga janfa la. K'a fɔ de ko hakilinan wɛrɛw dɔw minnu olu bɛ sen na. Que l'on veut que le courant du cercle très fermé de cette histoire crié. Et il apparaît que ceux qui trouvent à la direction de ce mouvement ne sont pas favorables au parti, ne sont pas favorables à l'option du parti. Kɔlɔsili nana ye k'a fɔ ko mɔgɔ minnu bɛ o kulu kɔnɔna na. Olu ye mɔgɔw ye mɔgɔ minnu ni olu bɛ tɔnko la. Nka parti bɛ jɔsen min kan olu t'o la. Donc pour que les militants de bonne foi ne se laissent pas surprendre, des instructions ont été données. O la tɔnden ɲuman minnu bɛ yen n'olu ŋaniya ka ɲi walasa nin ko kana na kɛ balanako ye olu ta fan fɛ. Hakilinaw jɛlen dira olu ma. Mais cela ne veut pas dire que nous allons pour autant arrêter les mesures de rigueur qui seront prises au moment que nous aurons choisi comme étant le plus utile. Ne m'a fɔ k'a fɔ n ko an ye fɛɛrɛ kolo girinw ka olu latigɛ dɛ nka o fɛɛrɛ kolo girinw o latigɛ ka kɛ ni wagati ye wagati min ni an yɛrɛ y'o suganti. Les deux essentiels que vous soyez effectivement vigilants à vos services. N kɔni b'a fɛ bɛɛ lajɛlen ka se ka i janto i yɛrɛ la ka taa s'a dan na aw ka baarakɛyɔrɔw la. Non seulement pour une question de productivité. O bɛ dɛn fɛn min na o ye kisa ye kisa min n'o bɛ tali kɛ sɔrɔ cogoɲaw kan. Mais aussi pour déceler les éléments réactionnaires plus ou moins. Ani mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ ka an lasegin kɔfɛ walasa k'o mɔgɔw dɔn ani k'olu bɔ an cɛ la. Nous nous avancerons dans la construction socialiste si nous pouvons dire qu'ils sont prêts à la porte. An na se ka taa ɲɛfɛ ni an ka jɔsen ye min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali dilanni ko fɔ n'an sera ka o mɔgɔ ninnu k'olu bila da la. Tout ce que nous avons fait jusqu'ici, nous sommes à la porte. Fo kana se nin yɔrɔ ma an bɛ da la. Nous ne pouvons pas dire que nous sommes socialistes. O kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko an tɛ sɔrɔ ni fanga forobayali miirili kan. Parce qu'il y a certains critères qu'il faut absolument remplir qui n'ont pas encore rempli. Ka d'a kan charte dɔw bɛ yen charte minnu ni an ma olu dafa fɔlɔ. De ça que nous sommes donc à la porte de la construction socialiste et d'urgence. Min b'a jira k'a fɔ hali bi an bɛ donda de la min bɛ ɲɛsin sɔrɔ ni fanga forobayali dilanni ma. Il y a des éléments qui sont essoufflés, qui sont fatigués. Wa an ka kan ka filɛli kɛ lamaga dɔw bɛ yen minnu ni olu bɛ kɛlɛ in kɔnɔna na lamɛnbaaw nin de kɛra Outlook garisɛgɛ ye bi lajɛ min n'o nana ka na sigi sen kan Union Soudanaise RDA tɔgɔ la Bamako yan ka bɛn ni san 1964 o binawulen kalo n'o ye san kalo fɔlɔ o tile 24 don ye Bamako yan n y'a fɔ aw ɲɛna ka ban Magale min kumana o ye Idrissa Jara ye ni ale ye secrétaire politique Union Soudanaise RDA kɔnɔna na ale ka kumaw bɔlen kɔfɛ Baba Modibo Keyita ale de nana ka na kɔrɔfɔw kuncɛ tɔndenya bɛ kɛ cogo min na mɔgɔ i b'i mɔgɔ ɲɔgɔn dɛmɛ cogo min na hali n'a kɛra fili kɔnɔ k'a fɔ a ye sɔn nɔgɔya la fɔlɔ k'a ladi k'a bilasira n'a ma sɔn o ma i bɛ kunnafoni lase ɲɛmɔgɔw ma ani ɲankini min ka kan u ka taa ko da ka walisa ka sira jɛlen ta jamana dun bɛ bolo min na bi tɔn minnu bɛ yen an k'an yɛrɛ ɲininka jamana sera ka tiɲɛ ka taa se fɔ ni kundama ma cogo di ka taa sɔrɔ tɔn minnu bɛ jamana kɔnɔ a ka ca ni tɔn 200 ani kɔ ye an t'an yɛrɛ ɲininka o tɔn ninnu bɛɛ tun bɛ jamana ye wa walima o tɔnw tun bɛ a ɲɛmɔgɔw ye mɛ da la Union Soudanaise RDA ye baara min kɛ Mali kɔnɔ tiɲɛ don tɔn don min ni a ɲɛnafin bɛ an na bi kosɛbɛ n kan bɛ Union Soudanaise RDA min ma o ye Modibo Keyita tile tɔn ye n kan b'o de ma o la mɔgɔ bɛ yen ko Modibo Keyita taamaɲɔgɔn tɔ bɛ dugukolo kan bi an b'u fo ko ni ko lamuɲu k'u ni cɛsiri hali bi an b'a fɔ ko Modibo Keyita a ka yafa an ma tiɲɛ na an ye min ta ka a sara an ye kɛwale min kɛ k'a ka fasoden ɲumanya sara a ma bɛn wa an b'o kɔli de kɔnɔna na an b'o degun de kɔnɔna na lamɛnbaaw nin kɛra Outlook garisɛgɛ ye kuma bɔr'u la Abubakar Kamara fɛrɛtɛ fɔlɔ Maïden. Nin baro in lasera aw ma Barabokun fɛ jagokɛla don Bamako yan nɔ.